sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale kanubaw a y'aw bisimila. CEDEAO ka lajɛrɛba min kɛla Nigeria kaw fɛ yen nɔ kunu kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba kɔnɔ Abuja. U y'a laseli kɛ ko Niger jamana ka ɲangiliw ko o kɔni bɛna to sen na. Ko nga dɔ bɛ se ka bɔ a ɲangili barika la ni transition waati kuntagala surunyana. Kunu karido Banjangara marabolo kɔnɔ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ Paru ani Songibia pɔn min bɛ yen nɔ cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn u ye a pɔn kofɔlen kɔni tiɲɛ bɔgɔbɔgɔ. Tijani Wederawogo ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o kunnafoniyaw kan. Ka kɔn Burkina Faso ka yɛrɛmahɔrɔnya san 63 ɲɛnajɛ ye min yɛrɛ bɛ senna bi ntɛnɛn. U ka furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale kumana jamanadenw fɛ. A ye min fɔ Kadet Traoré ale bɛna walawalali kɛ an ye o kan. O kɔ an na kuma fantanya kan Mali jamana kɔnɔ. Zinabu Tiyoro o ni da don a kungo n'a ɲɛɲɛ na an ye. Aw dɔn se bi décembre kalo tile 11 san 2023 o kunnafoni ɲɛbilaw de filɛ ninnu ye minnu bɛna walawala sisan Mariam Kuyate fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la kabini Ameriki jamana na. A y'aw bisimila. An balimaw aw ni sɔgɔma. Foli ani tanto be aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ aw ka lamɛliko ɲuman na an ka fiɲɛ turukala kan. A y'aw bisimila. CEDEAO ale y'a yira kunu u ka lajɛrɛba sen fɛ Abuja ko Niger jamana ka ɲangili bɛna to sen na. Ko nga ko dɔ bɛna bɔ a ɲangili fanga yɛrɛ la ni transition waati o kuntagala kɔni surunyana ni ka fanga segi civiliw ma. Mohamed Danyogo ale bɛ ɲɛfɔli kan ye ka bɔ Bamako. CEDEAO ka lajɛrɛ 64 mun kɛra kunun karidon Nigeria jamana kan Abuja ale kɔni kuncɛra ni kunnafoni ye mun ka di Mali la kosɛbɛ sabula Colonel Assimi Goïta n'ale cɛmancɛ fanga ɲamaba ye a n'a ka premier ministre Choguel Kokala Maïga ɲangini minnu tun bɛ olu kan k'u tɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw la o ɲangini o wulila o wagati kelen na mun ye Niger jamana kɔni ye ale ka ɲanginiw olu tɔ kɔni o gɛlɛyara sabula CEDEAO kɔni a y'a ka ɲanginiw o to Niger jamana kan wa mun ye ka fɔ hali sɔrɔsiw bɛ se ka wuli sini ka taa Niger jamana kan ka taa i ka dɔn ka fɔ lakana ka o sabati ko halisa ko o bɛ senna ko o ma to yen wa CEDEAO y'a ɲini Niger cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ ko mun ye Mohamed Bazoum ye n'o tun ye président ye ko ka a labila ka bɔ a ka kaso la ale a n'a ka denbaya ani maa o maa n'olu bɛ kaso la nin wagati na ka sabu kɛ politiko sira ye hakilina jiginna an b'a yira ka fɔ ni lajɛrɛba in senfɛ Niger jamana kɔni maa mun tun bɛ ale tɔgɔyala ye o tɛ mɔgɔ wɛrɛ o de ye Uhumudu Mahamadu ye ale mun tun ye Mohamed Bazoum a ka premier ministre ye yani a ka fanga o ka dafiri. O siratigɛ la an ka maa dɔw hakilinataw lamɛn CEDEAO ka ni latigɛ in kan. Georges Atino ka bɔ Bamako ale de ye o kumakanw ta an ka jɛkulu lamɛn. U ka lajɛrɛ senfɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw y'a jira Niger la k'a fɔ k'u labɛnnen don ka se ka gɛrɛntɛw lawuli ka kumaɲɔgɔn sinsin nka ko fo laɲini dɔw ka se ka sabati. O laɲini o ye jamana ɲɛmaa Mohamed Bazoum ale labilali ye waasa farafinna tilebiyanfan jamanaw ka jɛkulu olu ye gɛrɛntɛ mun kɔni sigi Niger kan u ka se ka o wuli ka bɔ yen. Ibrahima Diallo ale ye ɲininikɛla ye bɛn ani lakanako kan farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ. Ale fɛ CEDEAO ka ni laɲini ma jira k'a fɔ ko farafinna tilebiyanfan tɔn kɔni k'olu labɛnnen don ka se ka fɛɛrɛ ɲini kɛrɛnkɛrɛnya la Niger gɛlɛya la bɛn ani kumaɲɔgɔnya sira fɛ. Bi i b'a ye k'a fɔ farifaga donnen don CEDEAO ka décision ta cogoya la o ni CEDEAO ka laɲiniw kɔnɔna la. CEDEAO bɛ fɛ ka solution interne de sɔrɔ Niger gɛlɛya in na. O ye k'a fɔ solution tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ bɔ CEDEAO jamanaw yɛrɛ kɔnɔna la walasa ka Niger solution sɔrɔ Niger problème na. U ni u ka wulikajɔ daminɛ maa bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko u bɛ se ka nɔ bɔ ko la ka fara fana k'a fɔ ko sanction fana kan ka alléger o bɛ sababu bɛ bɔ Bazoum ka bilali olu la o ni transition surunyali o bɛɛ bɛ bɔ o la donc o bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka sɔrɔdasi ninnu pousser effectivement u ka se ka Bazoum bila.
nga wasa o laɲini ka se ka waleya Mohamed Bazoum ka se ka labila Ibrahima Diallo fɛ fo hakilijagabɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛma in kunkankow kan n'a labilala a ka koɲɛ tɔw bɛna kɛ cogo di. Condition, Bazoum kan ka bila condition mun kɔnɔna la parce que moi je pense que o yɔrɔ fana c'est extrêmement important. Bazoum ka bila ni Bazoum bila a bɛ bila condition jumɛn kɔnɔna la, a bɛ bila hukumu jumɛn kɔnɔna la, n'a bilala o kɔfɛla ko bɛna kɛ cogoya di, n'a bilala a bɛ to Niger wa a bɛ taa kɔfɛ wa o bɛ donc baara il y a un ensemble de préalables minnu fana kan ka se ka jateminɛ ka analyser kosɛbɛ ka bɛn Bazoum bilali hukumu kɔnɔna ma. Lajɛ in senfɛ CEDEAO kɔni y'i ka jɔrɔna kɔni jira wa u y'u kanbɔ ka ɲini fana kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tilebiyanfan jamanaw fɛ minnu kɔni ɲɛmaaw ye sɔrɔsiw ye k'u ka fɛɛrɛ tigɛ joona cogo min na fanga o bɛ se ka segin civiliw ma. Georges Atino, VOA Bamara tɔgɔ la, Bamako. Kunu karidon Bandiangara marabolo kɔnɔ dugu min bɛ wele ko Paru ani Songibia n'o bɛ siraba RN15 o lamini na pɔn min bɛ nin dugu fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn u ye a pɔn kofɔlen kɔni tiɲɛ. Tijani Wederawogo ale bɛ o marabolo kɔnɔna na a b'an kunnafoniya. Bandiangara marabolo kɔnɔna na waati bɛɛ lajɛlen n'a gɛlɛyaw don hakaja tanikasegin nasiraw fɛ sirabaw kan. Kunɲɔgɔn tɛmɛnen gɛlɛyaw kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ kunungo kari kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛnbɛ ka taa babilenba min n'an b'a wele ko Paru ale ni Sɔngɔnbiya n'o ye pɔn ye ni ka taa dugumamugu pɛrɛnta kɛ k'o ci. Seereya dɔw ka fɔla minnu tun b'a lamini fanfɛ u y'a yira k'a fɔ ko sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 6 waati kunkan kɔni kɛra sababu ye ka caman kɔni lasira. A wale a jatigɛ kɔni barika bonyana ka tɛmɛ a tiɲɛninɔ kan bawo a yirala k'a fɔ ko maa ma bana a la wa maa ni ma to a la. Nin dangari wale in kɔni taara wolo ni gɛlɛya wɛrɛ ye mun bɛ tali kɛ tanikasegin nasiraw fɛ bawo n'i y'a jateminɛ maa caman de kɔni bi taamasenw fɛ minnu bi Bandiangara ale ni Bankas ka sabu kɛ siraba in a tɛ se ka matarafa. Bandiangara marabolo ɲɛmɔgɔw fana kɛnbɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛw ɲini ka se ka pɔn in dilan maaw olu bɛ se ka siraba in matarafa ko kura ye. Hakilina jiginna nin t'a sen fɔlɔ ye bawo waati bɛɛ lajɛlen i b'a jateminɛ k'a fɔ dugumamugu pɛrɛnta kɔni bɛ bila nin yɔrɔ in na wa a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na ka dɔw kɛ lujuratɔw ye ani ka dɔw fana ka olu bana ka juguya. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bankas. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ. U ka yɛrɛma hɔrɔnya san 63 ɲɛnajɛ min yɛrɛ bɛ senna bi ntɛnɛ desanburu kalo o tile 11 u ka furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ale kumana kunu jamanadenw fɛ. Jatigɛwale kɛlɛli fo ka taa se gouvernement ka baarakɛtaw jamana yiriwali la a da sela o ma a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ. Kadɛ Traoré ka bɔ Wagadugu. Peuple du Burkina Faso, camarades combattants pour la liberté. Burkina Faso ka yɛrɛma hɔrɔnya tali o san 63 seli ɲɛkɔrɔ n'ale bɛ ɲɛnamaya san bɛɛ desanburu kalo tile 11 kɔnɔ. Fulancɛ fanga ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ale ye laseli kɛ kunu karilon sufɛ Jabarani Sobara. Ale ka kuma daminɛman na kapitɛni Ibrahim Traoré ale ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase fasoden minnu bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛra yaasa ka se ka lankana yɛrɛ sigi faso kɔnɔ. O kɔfɛ a ye hinɛfoli lase kɛlɛkɛden minnu bɛɛ benna ani maa minnu bɛɛ fɛnɛ ka gwasodenw bɔnɛna o nin na nin lankanabaliya nin kɔnɔ. Jamanakuntigi ye welekan di maa minnu bɛɛ ye marifa ta ka to ka kasara jigi faso kɔnɔ ani o senkɔrɔma dɔndɔlaw. J'irai aussi mettre en garde les valets locaux de l'impérialisme. Ne bi kangara gbɛlɛlɛ gosira fɛnɛ maa minnu bɛɛ bɛ nasarala jamanaw senkɔrɔma dɔndɔnna minnu bɛ anw ka jamana kɛlɛ la. N b'a fɔ ɲɛna u ka kɛwalew yɛlɛma sabula an bɛ waati min na nin u kɛn ka nin bɛɛ dabila ka na fara anw kan anw ka se ka maajuguw kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ la ko bɛɛ n'a tuma dérouler le tapis rouge à ces valets locaux parce qu'il y a un temps à toute chose. Ka ɲɛsin o lankanabaliya kɛlɛ kelen nin fɛnɛ kan kapitɛni Ibrahim Traoré y'a walawala da kelen yale kura min donna kɛlɛkɛjɛnkuluw kɔnɔ. Aujourd'hui 7 bataillons d'intervention rapide sont prêts. Bataillon teliman kura 7 le sigira sen kan an ye dɔw bila ka taa jamana mara dɔw ra ɲani lɔgɔkun 2 walima lɔgɔkun 3 natara an bena dɔw fɛnɛ bila ka taa kɛlɛkɛkɛnɛw ra bataillon 5 fɛnɛ be labɛnni na min ye balo sira ye ka taa sɛnɛ yɛrɛ kan. Ibrahim Traoré y'a fɔ ko dɛmɛ bena lase sɛnɛkɛlaw ma. Il s'agit pour nous d'emblaver un certain nombre de superficies. An bena foro kuraw bila sen kan o tɛmɛni kɔ an bena nɔgɔ di sɛnɛkɛlaw ma ka tila ka sumansi fɛnɛ di o ma. Nin bena kɛ wasa ye bawo a nɔfɛ kow tɛmɛna jigiyaw kan. Satisfaction parce que les résultats sont au-delà de ce que nous avions espéré.
que nous allons développer le commerce interne. Ibrahim Traoré ko fana fɛɛrɛ bɛɛ bɛna don sanni ani feere la min bɛ kɛra dugubaw ani dugumisɛnw cɛ ka se k'a to maa minnu bɛ taa fɛn minnu feere faso kɔnɔ u ka kɛ faso yɛrɛ ye fɛn minnu sɛnɛ ani k'o ladunaya. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Mali jamana bɔlen kɔ G5 Sahel jɛkulu la min ye Burkina Faso jamana ani Niger olu fɛnɛ y'u ka kasaw kuru ni k'u sen bɔ. An bɛ se ka faamuyali jumɛn de sɔrɔ ni waliya in na. Num Togo ale bɛ ɲɛfɔli kan ye politikima don sɔrdasiw ka koɲɛw dɔnbaga fɛnɛni don. A tun b'an ka Mali kura kɛnɛ kan kunu ani Mariam Traoré an ka jɛkulu lamɛn. Ka bisimila n bɛ ka auditeurs bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kɛramantɔ la. An y'a mɛn k'a fɔ ni waati ninnu kɔni na kuma daminɛ la G5 Sahel n'o tun ye farafina tilebiyanfanw ka kɛlɛbolo ye Mali kɔfɛ ko Niger ani Burkina Faso fɛnɛ ye kunnafoniw jɛnsɛn k'a fɔ ko u sen bɔra nin tɔ in na. E ka hakilina ye jumɛn ye o koɲɛ kan? Mariam, n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ G5 bilala sen kan a bɛ fɔ min ma janvier kalo tile 19 2014 kɔnɔna na. A tun daminɛna Burkina Faso, Mali, Niger, Mauritanie ani Tchad de farala ɲɔgɔn kan. Hakilina fila de tun bɛ ye cogo in na. A bɛ fɔ min ma lakana ka se ka sabati ani dun ka fa. A bɛ fɔ min ma développement, jamanaw ka se ka bɔ ɲɔgɔn na, donc baaraw ka se ka kɛ, jamana ka se ka yiriwa. O hakilina fila de tun talen bɛ ko in kɔnɔna na. Mais jateminɛ kɛra k'a fɔ mai kalo 2022 Mali ye a fɔ k'a bɔra la ko parce que ko hakilina tacogo ma se ka bɛn. An y'a jateminɛ ni décembre kalo in na a ma mɛn o si ka donc Niger ye ala minɛ ka donc ani Burkina farala ɲɔgɔn kan ka déclaration kɛ k'a fɔ olu t'o yɛrɛ sɔrɔ hakilina in na baara bɛ kɛla cogo min olu hakilina na ko jamana wɛrɛ de bɛ u ka kumakanw de bɛ sabati la G5 Sahel nin kɔnɔna na olu bɛ fɛ ka hakilina min ta o hakilina tɛ kɛla jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc o ko bi olu ɲɛ bɛ ko min na n'i ye jateminɛ kɛ nka donc hakilina kura min créela n'a fɔ a ma AES n'o o ye taabolo kura ye jamana saba farala ɲɔgɔn kan o ye Mali, Burkina Faso ani Niger o taabolo in b'olu hakilinaw ta a bɛ fɔ min ma projet de développement bɛ se ka k'o kɔnɔna na a bɛ fɔ min man ka tɛ donc lakana bɛ se ka kɛ o baara ninnu depuis a daminɛna tile 2 na nɔ caman bɛ bɔ la parce que a bɛ na ni hakilinabaw ye min bɛ na fɔ ka taa ko ka avion ɲini ɲɔgɔn fɛ o bɛ na ni terrain ko kumaw ye o bɛ na ni a bɛ fɔ min ma siraw ka dilan a bɛ na ni min ye dun ka fa ka taa o bɛ se ka sabati cogo min a bɛ na ni min ye ka taa wari ko yɛrɛ kuma bɛɛ fɔra ka fɔ ka taa donc o bɛ na banque dɔ dilan min b'a to o bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na donc o hakilinaw taara ninnu fɛ ka taa o hakilila o b'o yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ ka tɛmɛ G5 la o y'o bɔ a la maintenant jamana fila min tora n'o ye Tchad ani Mauritanie olu ko bɛ continuer n'u ka baaraw ye ko bɛ hakilinaw tɔw jagabɔ olu bɛ to ɲɔgɔn bolo min kɛra o ye nin ye. Ayiwa ka tɛmɛ ni o kunnafoniw ye an y'a ye ni jamana saba n'o ye Mali ni Niger ani Burkina Faso ye ka lajɛrɛ sen fɛ min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen Bamako a yirala k'a fɔ fɛn min ye nafoloko ye wariko ta fanfɛla u bɛna bɔ franc CFA la aw ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan wa? hakili jagabɔ de bɛ kɛla parce que min bɛɛ kɛra Mali la depuis Mali ka wari bɔlen Modibo fɛ gɛlɛya min kɛra la ani min kɛra Niger o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a bɛ fɔ min ma o ye experts ye n'o ye kodɔnnaw ye nka u b'o fara ɲɔgɔn kan u ka se ka baaraw kɛ ka jateminɛw kɛ mais o jateminɛ kɔnɔ hakilina b'a la k'a fɔ ko maa tɛ se ka taa ɲɛ n'i yɛrɛ ka nafolo t'i bolo n'i ka wari t'i bolo o hakilina de la o ko baaraw bɛ kɛ ni ala sɔnna ka tile waati damani kɔnɔna na o bɛna lajɛ ka n'o baara kɛra o bɛ banque kura dɔ jɔ baaraw bɛ kɛla n'u ka partenaires ye o bɛna lajɛ ka nafoloko la n'i ye jateminɛ kɛ o de la bi nafolo in tɛ se ka dilan cogo si ni sanu caman t'i bolo o sanu ninnu kɔnɔna dilan sanu kan ka yɛlɛn yɔrɔ min a kan ka dilan yɔrɔ min ka taa Mali kɔnɔ o Mali fala k'o jɔ Burkina fala ka taa jɔ Niger b'a ta jɔ bi Niger bɛ pétrole bɔ Niger bɛ fɛn caman bɔ n'o wariw farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka kɛ bakuluba ye ka taa a bɛ fɔ
min ma réserve n'o sɔrɔla min bi kɛ ka wari yɛrɛ garanti baaraw bɛ k'o kɔnɔna na n'an ka partenaires o baaraw de bi sen na bi. Ayiwa, ka segin kɔfɛ ni ye dɔɔni an y'a ye waati min na fanga dafiri kɛra Niger jamana kan. CEDEAO tun ye laɲiniw kɛ o nɔgɔni fɛ k'a fɔ ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ ni kɛlɛsiraw ye walasa ka taa finitigi minnu kɛlen don ka fanga daraki ka bɔ jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum bolo k'olu wuli ka bɔ u ka baaraw kunna. O min taara wolo waati gɛrɛntɛ sigili la u ka ni an ko a ma ko sanction. Ni waati in na CEDEAO ani ni jamana saba cɛ teriya siraw ani baaraw yɛrɛ bolo olu bɛna se ka sira sɔrɔ wa don natɔw kɔnɔ. Gɛlɛya b'a kɔnɔ n'i y'a ye hali kɔnɔna la UEMOA maaw wulila ka se Burkina ma o b'a ɲini o fɛ ko ni o bɛ se ka dɛmɛ don u la an bɛ fɛ ka hakilina min ta o kana o hakilinaw ta k'a lajɛ n'o bɛ se ka dɔw bɔsi ka bɔ anw na mais baara ninnu taara cogo min n'i ye jateminɛ k'a bɛɛ ye militaire saba ye a militaires bɛɛ o bɛ ɲɔgɔn kan fɔ o bɛ hakilinaw ta min b'a to jamana ninnu bɛ se ka taa ɲɛ. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛna Mali jamana kɔnɔ a sɛbɛntiyala jamanadenw fɛ ko fantanya bɛ an fɛ yan kosɛbɛ dugubaw fara dugudenninw kɔnɔnaw la. O kama Zinabu Tiyoro ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko ɲɛw kan. A ye min sɔrɔ an ye an ka jɛ ko lamɛn. Gɛlɛya bɛ fantanya bɛna ka bɛɛ fa. Dutigiw tɛ nasɔngɔ bɛrɛ d'a ma n'an nana feerekɛlaw dun fɛnɛ tɛna dɔ b'u ka feerefɛnw sɔngɔ la ye. A bɛ waati bɔ fɛn min ye dadumunifɛnw ye olu sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ Mali faaba kɔnɔna na Bamako. Musakakow sumayalen don wa cakɛdaw ka yiriwaw ti ka waleya ka ɲɛ. Fɛn min ye fantanya ye ale donna malidenw kan min yɛrɛ la jɔrɔnakow bɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni a taabolow ye. An bɛ sugu la Bamako ni mankanba in cɛla an ɲɛ bɛ musolaka dɔ la min yɛrɛ bɛna fɔ a kɔnɔ gannen don. Aïssata Traoré ale ka yeta la fɛn min ye fantanya ye ale nanen don ni musakako gɛlɛyabaw ye min yɛrɛ sen tɛ ka minɛyɔrɔ sɔrɔ duw kɔnɔna na k'a sababuya kɛ 200 bi kelen pewu o tɛ se ka dumuni kelen dilan bilen. Dutigiw tɛ nasɔngɔ bɛrɛ d'a ma an tɛ se n'an nana feerekɛlaw dun fɛnɛ tɛna dɔ b'u ka feerefɛnw sɔngɔ la ye. Poivron filɛ nin duruduru ta t'a la bilen. Tomati filɛ 20 na t'a la bilen 40 na t'a la k'a daminɛ 50 de don ka taga bɔyɔ bɛ ten supɔmu bɛ ten fosi de tɛ se ka sa. Ka fara sannikɛlaw kan fɛn min ye feerekɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka kule ni sɔngɔ yɛlɛlibaw ye sugu kɔnɔna na. O bɛ ti jɔn b'a 200 fɛ. Mana kumaba bɛ. Walasa ka Aïssata Traoré ka kuma jaabi Fanta Kamara ni ale yɛrɛ ye nafɛn feerela ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin gɛlɛya ninnu bi tali kɛ minnu ni minnu na. Bon an minnu b'a feere an fana b'a san minnu bolo olu fana bɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya de la. N'olu y'a sɔrɔ gɛlɛya la olu b'a feere an fana ma gɛlɛya la. N'an fana y'a san olu bolo gɛlɛya la an fana b'a feere o gɛlɛya la. Nasanaw fana b'a san o gɛlɛya kelen n'an bolo. Ka taa ɲɛfɛ dɔɔni i b'a ye k'a fɔ tɛrɛmɛli ale bɛ ɲini ka kɛ fɔɲɔgɔnko ye sannikɛla ni feerekɛla ni ɲɔgɔn cɛ. An ka samara bɔ ka bila la. A bɛ sannikɛla to i yɛrɛ nin bɛ nɔgɔ yɛrɛ. N'i b'a sa i sen tɛ don a kɔnɔ ka taa ka to dɛ mɛ min finna o ye. Jɛnɛba Hayidara ale ye samara feerela ye a y'a yira k'a fɔ ko ni fantanya tɛ se ka fɔ ka se a hakɛ la. Anw ye feerekɛlaw ye fɛnw ka gɛlɛ sanni tɛ yen gɛlɛya bɛ yen fantanya bɛna ka bɛɛ fa. N'i y'a mɛn sannikɛlaw bɛ na sanni kɛ wari de b'u bolo so ni wari tɛ dun minɛn ka di mɔgɔw ye sanni tɛ yen ni wari t'u bolo ka sanni kɛ yɔrɔ marché bɛ jɔ. An kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ dɔrɔn ka fɛɛrɛ ko la sinon sɛgɛn mɛnna ka maliyɛnden bɛ fa. Ni musakako gɛlɛyaw nana jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ musow olu de bɛ a kɔlɔlɔ sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ k'a sababuya kɛ u ka ca musolakaw la minnu b'u wasa don u ka du ɲɛnabɔli koɲɛw la. Aramata Konate ni ale ye gwadomuso ye a y'a yira k'a fɔ ko nin y'a su caman ye ale t'a la ka se ka sunɔgɔ sɔrɔ k'a sababuya kɛ musakako hamini ye. Ne yɛrɛ ta ka jugu ni bɛɛ ta ye ne ta y'a bɛɛ ye baloko ta fan min ne ta la kɛnɛya ko b'a la jagokun yɛrɛ yiriwa ko fana b'a la o fɛn saba tɛ dajɛ mɔgɔ si la ni i yɛrɛ ma da ka kɛɲɛ sunɔgɔ la ne yɛrɛ ta gwɛlɛman y'o le n'o saba nɔgɔyala ka hinɛ an yɛrɛ musow la ka se ka donda d'an ma diɲɛlatigɛ kɔnɔ an n'an denw ma an bɛ se ka lafiya. Ni musakako ninnu kɔlɔlɔ yelen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa fɛn min ye taa ni ka segin baarakɛlaw ye ni an ko a ma ko transport olu fana sen bɛ nin ko in na. Nin sotarama in kɔnɔna na pasajew ni parantiw
olu bɛ fɔɲɔgɔnkɔ caaman kɛ k'a sababuya kɛ warimisɛnninko ye. Sotarama ka nin jɔli in na an bɛ Misabugu Bamako 3e pont dancɛ dɔ in na. An jigitɔ ka bɔ Sotarama kɔnɔ an ɲɛ bɛ Jelika Tarawele la min ni ale yɛrɛ ye musokɔrɔba ye min yɛrɛ kɔkurulen don kosɛbɛ ka fara o kan doni caman sigilen b'a kunna a b'a la k'i kunda Misabugu sugu kan ka taa tomati feere kɛ. An n'a ka masalaw senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔ sira wɛrɛ foyi t'ale ye ni tomati feere in tɛ. A bɛ n kan ni ye wari sɔrɔ sisan n yɛrɛ bɛ n kɔrɔla ka ban n bɛ sigi so kɔnɔ mais ni sigira so kɔnɔ jɛn b'a d'e ma jɛn bɛ sa wara d'e ma den bɛ safunɛ d'e ma i bɛ fini ko. Baba Kasambara ale sogo feerela ye o Misabugu sugu kelen in na a y'a yira k'a fɔ ko olu sogo feerelaw fana sen bɛ ni musaka ko gɛlɛya ninnu na nga k'a ko kan ka lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye ka da jamana ka lahalayaw yɛrɛ kan ni waati in na. Jamana kɔnɔdenw ka sabali u b'a dɔn an bɛ waati min na sisan gɛri ma nɔgɔ an bɛ gɛri de la jamana ɲagaminen don ni jamana kɔnɔdenw sabalila ka da ɲɛmɔgɔw la ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna ɲɛmɔgɔw fana k'a dɔn jamana kɔnɔdenw fana bɛ degun min na walahi san 3 o ka jan Mali bɛ hɛrɛ sɔrɔ an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ segin a nɔ la. Fɛn bɛɛ lajɛlen ka segin a nɔ na o de ye maliden bɛɛ lajɛlen haminako ye ka tugu ni gɛlɛyaba in na min yɛrɛ la maa caman ka fɔta la furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la teliya la. Seinabu Cero, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an sela farikolo ɲɛnajɛ ma Siaka Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Siranturantan bunagun kan Mali bɛ labɛn na ka Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire ba filmgoni saba makɔnɔ min bɛ tan janvier kalo ani février kalo natala san ba filmgoni nani Mali chifu ni farikolo ɲɛnajɛ ministri Abdul Kasim Fomaya laseli kɛ kunnafoni di kɛnɛ kan dɔgɔkun tɛmɛnen na Bamakɔ. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira a baaraw kama walasa Mali ka ye a kɛnɛ kan Mali wasalen. Senkɔrɔ Madondoba mɔgɔ 1000 buɲɔnko bɛna bɔ Bamakɔ ka taa Côte d'Ivoire kɛnɛ kan ka taa Senkɔrɔ Madondoli la ka ɲɛsin Mali forobatɔ ma. Ministre Fomba ka fɔla baara bɛ ɲɛ. Ni fɛn bɛ taa an ka domaine na an ka sira fɛ ma sira wɛrɛ fɔ ni bɛ taa an ka sira fɛ on va s'assurer que ce soit dans les meilleures conditions. Lakanako ta fan fɛ ka sanga ni minnu bɛna bɔ Bamakɔ ka taa Côte d'Ivoire. Ministre Abdul Kasim Fomba. An ko ngani ministère de la sécurité bɛna baara ko la olu yɛrɛ ka représentant dɔ bɛ commission na yan nɔ mais yana waati ka se mɔgɔ fɛn bɛ n'i déplacer ka taa Korogo an bɛna an jija a kelen o kelen ka papier ka dafa walasa ni bɛ taa problème kana yala. Maintenant il faut pas qu'an ka ɲina fɛn dɔ kɔ. Coupe d'Afrique est CAF de ka domaine donc CAF fɛnɛ ka responsabilité engagée len don walasa minnu b'u déplacer ka taa o ka se ka kɛ a ɲɛma wa o ka sécurité fɛnɛ ka se ka taa tɛ ka taa Mali Côte d'Ivoire match la an bɛ ka taa Coupe d'Afrique de match la. Ministre Fomba ye perlatigɛ dɔ di. Mɔgɔ minnu bɛna déplacer ka taa match fɔlɔ ninnu na k'a fɔ k'i bɛ taa ka segin ka na o tɛ dɛ ni match kelen jouera an bɛ segin ka na an bɛ filanan bɛ jouer o tɛ an bɛna disposition de ta hakili la commission bɛna hakili jagabɔ o la walasa minnu bɛ taa u bɛ to yen fo match ninnu 3 ka fɔlɔ ka jouer en tout cas pour fɔlɔ ka se ka jouer donc après a tɔ bɛ se ka jateminɛ a bɛna kɛ cogo min na. Mali chifu ni farikolo ɲɛnajɛ ministre Abdul Kasim Fomba y'a jira ko Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekuchel ka saraw bɛ dira a ma. Bi na an ka entraîneur national a ka wari foyi tɛ an na bi a ka salaire ko la a ka wari foyi tɛ an na bi. Min ye Mali sirantɔlɔntanaw ye cɛ kɔrɔbalenw minnu bɛna taa CAN Côte d'Ivoire kɛnɛ kan olu ka tɔrɔmɔɲɔw fana dira min ye prime ye a tɔ ye min ye ministre Abdul Kasim Fomba. Match laban mun jouera o prime kɔni ma sara a demande yɛrɛ introduira ka ban parce que an ka demande de prime ninnu il faut k'a ka mode de fonctionnement fɛnɛ faamuya a mode de fonctionnement ye min ye ni match jouera sisan fo fédération de ka an saisi ni fédération ye an saisi an bɛ procédure daminɛ fédération ye an saisi pour que ka se k'u ka prime sara joona c'est pas comme si ni match jouera dɔrɔn an bɛ na dɔrɔn an b'a introduire a tɛ kɛ ten dɛ fédération de bɛ an écrit k'a fɔ ko bon ni match jouera prime ninnu ka prime kan ka sara o la an bɛ disposition ta an b'u ka wari sara. CAN Côte d'Ivoire kɛnɛ kan Mali dagayɔrɔ bɛna kɛ Korogo dugu de ye Mali ka poule bɛna ka ɲɔgɔndanw tan ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Tarawele ka laseli don.
farikolo ɲɛnajɛ tɛmɛlen kɔ malidenw b'u haminako fɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'u lamɛn. aw ni ɲatuma VOA Afrique mɔgɔw ne ye Jɛnɛba Jibo ye ka bɔ Bakasi. Tanti Kajato an b'i fo, tanti Mariam an b'i fo, tanti Jena an b'i fo. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Aw ni ce aw ka kunnafoni ɲuman di la anw ye. Nin fana y'an ka hakɛ de ye. Aw ni ce. Ne bɛ min fɔ an ka gouvernement ye Asimi Goyita n'a ka mɔgɔw. U ka kuma an ka di pays dogon anw sɛgɛlen don o ye sɛgɛn dan ye. Anw sɛgɛlen don. I b'a fɔ ko an tɛ jamana kɔnɔdenw ye de. Ni jamana o jamana ni muso ɲɛji ma lajɛ, denmisɛnninw ɲɛji ma lajɛ, o jamana taa man di ɲɛfɛ dɛ. Musow de bɛ kasi la u cɛw boda k'u kan tigɛ. U tɛ bɔ, mɔgɔ si tɛ bɔ ka kuma. Musow bɛ bɔ, u bɛ manifester, u bɛ kule, u bɛ taa fan bɛɛ, mɔgɔ si t'u lamɛn. ONU, Nations Unies, an bɛ k'aw lajɛ dɛ. U ka bɔ, u ka dɔ f'an ye. N bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ ko Adama. N sigilen bɛ Bamakɔ Yirimajɔ. N ye Ivoirien ne. N bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na. Hakilina min kɔni bɛ ne fɛ, an ni commerçant ne, an bɛ débrouiller de. Sɔrɔba t'an na, an bɛ débrouiller k'an dahirimɛ ɲini. Mais n'an sera Mali frontière ni Kajana frontière la, Côte d'Ivoire frontière la, an bɛ sɛgɛn kojugu. Ni an sera ka ɲɛ sɔrɔ la, a bɛ diya an ye. An yɛrɛ ta la an b'a lakale yɔrɔ min na. Ni sera Mali barrage la Kajana, o bɛ ɲininka ko kadande, n'i ka kadande labɔ, o bɛ ɲininka ko vaccination. Or pourtant olu tɛ vaccination kɛ. Ni vaccination ma ye tun, Ivoirien kadande de tun b'a fɛ 1000 sara. En même temps ni sera Côte d'Ivoire fana, olu bɛ ɲininka ko kadande, n'i ka Ivoirien kadande d'u ma, o b'a filɛ, o b'a d'i ma, o tɛ kuma. O b'a f'i ma ko k'i ye ko vaccination, n'i k'o tɛ yen, o b'a f'i ye vaccination kɛ. N'i kɔni ka olu ka vaccination ta, kuma caman t'i la tuguni. Mais problème gɛlɛnmanba ye yɔrɔ min, olu ye Mali ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ni o sera ka filɛ, n'a ma ɲa o ye vaccination bila o, n'an b'a kɛ o k'a fisa waati bɛɛ o bɛ bin kan ka wari bɔ. I ni maliyɛn denw yɛrɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, kadande b'u bolo mais o y'a kadande ye, o tɛ valeur k'a la quoi, parce que olu yɛrɛ y'a jamana kadande le mais o bɛ tila ka wari bɔ yan jamanaden kun, a b'an kabakoya. O de kosɔn an k'an daminɛ, an t'a la an bɛ taa lakale yɔrɔ min na. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. ɲanguma denga bambara lamɛnbagaw, ne tɔgɔ ye Fagana Kamara ka bɔ Mali la. N ka commune Gadugu de. N bɛ min fɔ alliance jamana ɲɛmɔgɔw ye, o k'u jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na o ka wari ko ɲɛnabɔ sisan. U sɔnna ka Faransi gɛn ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ, nka a fanba tɔ ye min ye o de ye wariko in ye ani an ka kanko. An ka kanko don ba la, n'o ye an ka fasokan yɛrɛ min ni nanzarakan tɛ kelen ye, o k'olu don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka ɲɛtaga la ani an ka jamanaw ka alliance ka sɔrɔ caman na, sinon ka sababu kɛ an bɛ ka baara kɛ nanzarakan na, hali ni dɔ bɛ bɔ an ni nanzara ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya la, mais a bɛ kɛ sababu ye ka dayɛlɛli caman jira an na. An balimaw k'aw ladɔnniya k'an ka nɛgɛjuru sira labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye. O bɛ tali kɛ 020-24-47-46 yaasa aw ka se k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ye, nka aw kana ɲina fewu aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ, a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu u la. Musolakaw, bogotigi fara musomisɛnw kan, an ka wele bɛ aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Aw mana kɛ Mali fan o fan, a y'an wele ka caya. Tabale lamɛnbagaw, bi ntɛnɛn Desanburu kalo o tile 11 san 2023, o kunnafoni ni ye o kuncɛlen ye. Aw ni ce aw ka lamɛnni la. Maa min ye ni laseli kɛ aw ye Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la ka bɔ Ameriki jamana na. An bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔ la. Ka foli kɛrɛnkɛrɛn an baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye minnu b'an dɛmɛ ni baara in kɛ ko ɲuman na. Nka aw kana ɲina an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye. O bɛ tali kɛ 0 20 24 001 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ye. Sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 o tɛmɛlen ni sanga 30 ye. Tabale kunnafoni kura o kɛnɛ wɛrɛ bɛ sigi. Aw ni ce aw ka lamɛnli la. A k'an bɛ sini.